Wale ni wale kɛbaa dɔw tun bɛ Falaye, tun b'a fɛ ka ba tigɛ ka taa Senegali, k'u bɛ taa ale nɔnfɔnbɔ fan fɛ. Mali kɔni wolomasiri tabaw ye ta k'u ka min ye ba min tɔgɔ ye ko Faleme, Kɛɲɛba marabolo ale kɔnɔna. Falaye ni drone ye wulikajɔ kɔni bɛ senna fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Falaye, n'o bɔra yen, an bɛ taa Sunpi. N'i ko Sunpi, i b'a fɔ ko Tumutu. N'i ko Sunpi, i bɛ Lere fɔ. N'i ko Sunpi, Falaye, i tɛ se ka ɲinɛ Ɲafunke kɔ. Falaye, Sunpi, juma tɛmɛnen, waleya jumɛn kɛra Sunpi? Sunpikaw minnu bɛ yen bi, u ko anw ma ko Falaye, ko juma tɛmɛnen, juma jiginnen kɔfɛ, banbaanciwale ni nijugawale kɛbaaw, u jamakulu fila nana don Sunpi dugu kɔnɔna na. Falaye, jama kun fɔlɔ, olu y'u ɲɛsin Sunpi misiriba ma. O y'a sɔrɔ juma jiginna. Min ye karamɔgɔba dɔ bɛ yen, u b'a fɔ ma ko Alikali, u tun b'a fɛ ka taa n'o de ye. O waati kelen, o banbaanciwalekɛbaa kelenw, u ka fan filanan, n'o y'u ka maa filanan minnu tun bɛ yen, moto 85, i n'a fɔ dɔw y'a ye cogo min, maa fila fila b'a moto bɛɛ kan, olu y'u kunda armée ale ka sigiyɔrɔ kan, n'o ye poste de contrôle ye, poste de sécurité ye Sunpi kɔnɔna na. Falaye, aa, a maritaba ma nɔgɔya dɛ, kɛra kɛlɛ jan, kɛlɛ gɛlɛmanba, Falaye. Nka min ye dugutigi morikɛ min bɛ yen, n'o tun b'a fɛ ka taa n'o ye, olu ni duguladenw n'a denw, olu y'a yira k'u tɛ se ka taa ni morikɛ ye. A balimakɛ dɔ bɛ yen, o ko k'u ka taa n'ale ye cɛkɔrɔba in nɔ na, k'u tɛ se ka taa ni cɛkɔrɔba ye. Falaye, u n'olu bɛnn'o kan waati min, o y'a sɔrɔ mugukan o fana bɛ ka bɔ kan fanfɛla la. U ni armée karilen don ɲɔgɔn na. Kun fɔlɔ kɔni, fɛn fɛn sera yen, moto 50 ɲɔgɔn na, armée ye o bɛɛ lajɛlen nɔɔni, Falaye, ka t'o da. Min ye dugutigi morikɛ min tun bɛ yen, n'u tun b'a fɛ ka taa n'o ye, a tɔ laban nana kɛ u taara ni morikɛ denkɛ ale ni dugu misiriwelela. Falaye, u y'olu de ta ka taa ni olu ye. Maa si ma se ka a dɔn halisa olu kɔni bɛ yɔrɔ min. Nka kɛlɛ min tɛmɛna u ni armée ni ɲɔgɔn cɛ, o kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ, sabula min ye badabolo in ye, Moti marabolo in ye, Falaye, a kuma cayalen don kosɛbɛ. Maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko baara min bɛ senna ye bi banbaanciwale jugawale kɛbaaw fɛ, o kun kɛlen don k'olu tɔɔrɔ. Nka min ye ka taa bi Sunpi kan, ko fo min ye karamɔgɔkɛ ko ka taa n'a ye, u kun sigilen tɛ n'o ye. Kuma tɛ juma jiginnen. Waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ tuma min, Falaye, a yirala sa k'a fɔ ko banbaanciwale jugawale kɛbaaw kɔni kɛlen don ka taga min ye Yuwari masurunna na, Yuwari ni Moti ni ɲɔgɔn cɛ, maa maa bɛ ba ta ye, Falaye, u bɛ taa bɛɛ lajɛlen lajɔ pewu. Ni u y'aw ka minɛnw bɛɛ lajɛlen woloma, u b'a lajɛ ni gasoil b'aw kun. Pinasi o pinasi, n'o ye jikan kurun belebeleba ninnu ye, Falaye, u b'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ. Wa min ye Ɲafunke ye, min ye Yuwaru ye, Moti ba bolo fɛ, maa maa kɔni bɛ na don kurunba kɔnɔ, Falaye, a bɛɛ lajɛlen bɛ mɔmɔ ka da disi kan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ taji tɛ u kun. Bi min ye Tumutu marabolo ye, Falaye, banbaanciwale jugawale kɛbaaw k'u cayalen don yen kosɛbɛ. Tiɲɛ don, waati dɔ la fama kun kɛr'u ma, nka nin waati laban in na, dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ k'u tɔɔrɔ. Kɛlɛ min kɛra Sunpi kɔnɔna na, Falaye, a kɛlɛ gɛlɛyara kosɛbɛ armée ani banbaanci jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. O de la sa, kɛlɛ bannen pewu, min ye kolonɛli Sedu Basiru Ɲagandu ye, ni ale ye dugukoloko ɲɛmaa ye Tumutu marabolo kɔnɔna na, Falaye, ale y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa kɛnɛ kan Sunpikaw fɛ yen kununko. A selen kɛnɛ kan, a taakun kun ye min ye, cɛden minnu bɛ yen, ka taa galabu don u la, min ye ciw ye k'o f'u ye, bilasiralikan minnu bɛ yen k'o fɔ u ɲɛna. Bingali min n'o y'u sɔrɔ, n'o kɛra balakacu in ye banbaanciwale nugawale kɛbaaw fɛ, a y'a to u sera ka minɛn dɔw sɔrɔ. Min ye Basiru ka taama senfɛ, ani cɛdenw kumana, bilasiralikan min bɛ, a y'o f'u ye Sunpi. A y'a yira sa k'a fɔ, Falaye, bingali in kɛra maa mun fɛ, o ye JNIM ale ni FLA maaw ye. A ko k'a nana ka na taasibila kɛ furew ye, maa minnu bɛ yen n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye, n'olu binna kɛlɛ in kɔnɔna na juma tɛmɛnen. A ko a ka nali fana, o ye ka dugawu don kɛ maaw ye, maa minnu bɛ yen n'olu joginna waleya in senfɛ, ko sabula min y'an ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ nin yɔrɔ in na Falaye, u y'u fasa ja kaki, sabula banbaanciwale ka wale kɛbaa ninnu jama kun ka ca kosɛbɛ, nka armée ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ka se ka wulikajɔ kɛ. Min ye Seyidu Basiru Ɲagandu ye, kolonɛli, a ko k'a b'a ka cɛdenw fo wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na, sabula u ye kɛlɛ kɛ fo u se dan. U yɛrɛ fana, a y'a yira sa k'a fɔ ko o bɛna dɔ fara o baara kan. Ale nakun ye min ye, don o don lakanani min kan ka kɛ Sunpi n'a lamini bɛɛ lajɛlen na, k'o sinsin. A ko fana a ka kuma kɔnɔna na Falaye, k'a nana ni minɛnw fana ye ka na di u ma, ko sabula k'u bɔra ka kɛlɛ gɛlɛmanba de kɛ, minɛn minnu bɛ yen n'o bɛ se k'a to sa Sunpi pɔsu kɔnɔna na bi, u bɛ se cogo min na ka minɛn kuraw k'olu bila u ka minɛn minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ ko in kɔnɔna na. A ko k'a nana fana Sunpi yɛrɛ n'a lamini n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ka dugudenw k'olu fana hakili lasigi, min ye u ka lakanako, u ka taa ni ka segin ko, u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na lakana ni basigi kɔnɔna na, k'a nakun ye o fana ye. Ko k'a yira Sunpikaw la Falaye, min ye Sunpi lakana ye, a baara kɛcogo, wolomasiri tabaw n'u ma min fara a kan, u tɛna na fɛn bɔ a la. A ko ko ale nana a yɛrɛ tɔgɔ la, n'o o ye Maliko o bolofara sabanan ye min bɛ Tumutu kɔnɔna na, ani Tumutu kɛlɛdagatigi fana, o fana tɔgɔ la a nana, ani minɛnw nana. Min ye minɛn dɔw ye, olu jenina, mɔbili dɔw bɛ yen, olu jenina, ka taa se maramafɛn dɔw fana ma. Nka a y'a yira sa k'a fɔ ko jugu kɔni k'a y'a ka su dɔw ta ka taa, min y'a ka joginenw ye, a taara n'olu fana ye. A ko ko nin ko in kɛlɛ kɛkun kun ye min ye Falaye, k'u tun b'a fɛ ka kɛlɛyɔrɔ in yɛrɛ de minɛ k'u sigi a kɔnɔna na koyi, k'a kɛ u ta ye. Ko nka k'u nana sɔrɔ cɛ minnu bɛ u ɲɛ, olu fana ye u jɔ u jɔyɔrɔ la. Mugukan kɔni ganna fo ka taa se elikow nali ma. Waati min o y'a sɔrɔ cɛdenw u b'u ka kan kɔnɔ, u y'u fasa ja kaki fo ka taa se maa labanw olu binni ma. U y'a yira sa k'a fɔ an ka cɛdenw u kɔni jɔlen tora. O de y'a to sa banbaanciwale ka wale kɛbaa ninnu kɔni, u ye duuru don fiɲɛ na ka kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen bila ka taa ka armée maa minnu bɛ yen ni olu ma degun sɔrɔ ko in kɔnɔna na. A ko fana ko a nana yaasa k'a fɔ cɛdenw ye u k'u labɛn, u ka wulikajɔ kɛ, u k'u cɛsiri, baara dɔ ka fara a kan hali bi. Wa min ye olu ye, u y'a dɔn k'a fɔ ko u fana ye degun sɔrɔ ko in na Falaye, an ka cɛden dɔw binna kɛnɛ kan. Banbaanciwale kɛbaaw ta ko o tɛ ale ka sira ye, ale tɛ olu jate, olu t'ale ka jate kɔnɔna na. Nka min y'an ka maa minnu joginna, a ko ko dɔw bɛ yen k'olu kɔni kan ka ta ka taa furakɛ yɔrɔ wɛrɛ. Ko nka ko min ye caman bɛ yen k'olu bɛna na bɔ furakɛli la, ko hali a tɛ mɛn k'u bɛ segin ka na Sunpi ka na u ka baaraw kɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na. Kɛlɛ min filɛ nin ye, a ko ko cɛdenw labɛnni, u b'a fɛ ka jamana kɔni k'u jɔ u jɔyɔrɔ la, baara min bɛ yen n'o kalifar'u la k'o kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛlen don k'a ɲini u fɛ cogo min na bi bi in na. Sunpi yɛrɛ dɔrɔn tɛ, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw ka baara a kan ka ɲɛ cogo min na. Min ye Basiru ye, ani cɛdenw kumana Falaye, a y'u fana lamɛn, u ye baara in kɛ cogo min, fɛn kura minnu bɛ se ka sigi sen kan, minɛn minnu bɛna sigi sen kan, ani baara kɛcogo kura min kan ka sigi sen kan, a y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ u ye. Ɲɛmaaw fana ye min ɲini u fɛ yaasa dugudenw ka taa ni ka segin n'u ka baaraw kana jɔ fiyewu, a y'o fana laseliw n'o bilasiralikanw kɛ u ye. Dugudenw yɛrɛ fana ka maaw tun bɛ kɛnɛ kan, ɲɛfɔli kɛra u ye, u kan'u hakili wuli fiyewu, u k'u basigi. Min ye armée ye, baara min kalifalen don a la, a n'a to sen na. Falaye, nin waleya in kɛlen kɔfɛ, min ye duguden caman ye, u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye banbaanciwale ka wale kɛbaaw ye, minɛn minnu tun b'u bolo, u ye wulikajɔ in kɛ cogo min, k'a bɛ n'a fɔ sisan kibaruyaw bɛ d'u ma satellite fɛ yan Falaye, ko f'an k'an kɔlɔsi o la, sabula u ka baara kɛcogo n'u ka wulikajɔ kɛcogo n'u ka kow kɛcogo, a bɛ n'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ yɔrɔ minnu na, kunnafoni bɛ ka d'u ma maaw fɛ, maa minnu sigilen don ka nin ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ. O la sa, ko halisa an yɛrɛ k'an fara, an k'an hakili to an yɛrɛ la, an k'an cɛsiri k'an jija yaasa nin waleya ɲɔgɔnnaw olu kana an ka cɛdenw sɔrɔ, olu min bɛ baara la bi jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Basiru Sedu Ɲagandu, ale ka kuma ani Sunpi dugudenw ani maa minnu ye ko in lakɔlɔsi Falaye, n'olu ka kuma ye ka kɛɲɛ ni binkanni min taara ka ɲɛsin armée ma Sunpi pɔsu ale kɔnɔna na jumadon. Min ye karamɔgɔba in ye Falaye, ale kɔni fɛn ma k'a la. Duguden minnu fana bɛ yen n'olu kɔni tun tɛ kɛlɛdaga in fan fɛ, fɛn ma kɛ olu fana na. Nka min ye maa fila min kɔni bɛ yen, misiriwelela ni karamɔgɔ denkɛ, u taara n'olu ye han. An sigilen don k'o ko kɔnɔ halisa Falaye. Ni Ala sɔnna a ma, sinikɛnɛ, nin kalo in tile 10